bi ame alamsa dona December kalo kile 19 an balima o bisimila malak cuka don kibaru kene kan bi kibara munun bambulu kada kulo kan o de ye tarata do December kalo kile 17 mali finitigu ulu koni wutege da jatige wale tabaga do koni kan hombori mopti marala kibara munun serama ulu koni ayire ka foko ni jatige wale tabaga koni flene ko ale koni ka baranye shilendo dugujugoro muku koni glani ne ma ko ale ni dugujugoro muku koni fene doni dinge kono mogo koni nyesrala ayire la ka foko ni cey koni ko ale koni jatige wale tabago koni deme baga baye uga baro koni chamana ayira la fa ko abe wakati jambo mali finitigu ulu koni me ni ma ko fale koni nyininna ko ga ko trata do koni cey koni me bagam fere yoro do la mali finitigu koni fene yuto uga la kana barala ni gata tege da kani yoroina sere do kon ga fala koni jatige wale tabago koni mineli koni kala hakilatike baye kanyashi uluma ko sabla ko o konna dobo la kana balya konna ulu koni ga yoro fon fanfe ame wakati mina igo sanja tege wale tabaga koni be mali finitigu koni ka bolo kan kibara ware mana bo ko fe amboda oklukan ali bi jatige wale tabaga ulu koni kelali ukum konala kunu arabado December kalo kletan sheki mali finitigu ulu koni ye utege da wale jugu tabaga mo fla koni fene kan boni ale ni no kara koni chelala nege kayanta nani koni wakati kuna fonu mun serama ulu koni ayere ka foko mali finitigu ulu koni kume ugala kana barade la ni yoro nunun konna ko u koni somna ni mo ko fale nunun konna utagara ka tege da ukan ni ga kla ka marfa fla koni fene soro ni mo nununa nga wale jugu tabaga nunun koni u koni be anga finitigu koni ka buluka ali bi ombori mali finitigu ulu koni ka la kana bara koni ukum konna la ko u koni ka bol ma fen koni tara yelen tugu jugoro mu fla koni ka ni finitigi fla koni ni ntora o ko da fe wa mo saba koni fene jogina kibara munu serama ulu koni ya yere ka foko nege kanya shengi koni wakati tratado December kalo kletan sheki ko mali finitigu ko ka ulu konto u kala kana barala ku kunda hombori kan ko u ka bolma fen kon ne yele ni fla dugu jugoro mugu do koni kan ni ga chini uye ni mo fla koni ni tora o ko da fe wa mo saba koni fene jogina ame wakati mina ego sita ama sega do mo ko kele munu kon ye ni dugu jugoro mugu kon do ni yoro ko falena nga sega sega lu kon besina ni kibara warem kon sorola o ko fe amboda o klukan kibara warem mambulo kada klukan o de segu finitigu ka kan kono la so ba do koni njora no ni kadi finitiki muso chesa wakato koni ma ayira la ka ko so bam koni njole fleni e ka militaire kono ko demsen mara yoro kele kon bala nango ma ko jardin d'enfant ale ni sali saba ko o sali nun koni la ko fini kala mansi koni ne koni chama ba kono ko wala sa juga amna ni muso ko fale nun koni be se ka u yere de ni oyi o temelen ko ka boy ko ni so ba en koni fene kono ko jibom fla ko o yere koni fene sina no ni kadi ni ma ko fale nun koni ma mali premier ministre yere koni ka fala docteur Bousissé ko ni waliyam koni fleni ko ni koni kuye jamana nyemo ale koni kunga laydure ka nyeshini ma ko fale nun koni fenema kibara wara mambulo ka dawkulo ka ode kunu arabado December kalo kletan sheki mali ministre mon ka baranye shilendo lakanama ale ni adama de nu bolo fen la koloshili ale ko ne sebenke ni ka dankar ke petar ni koni chilila ni san laban nun konna ina fo ambe wakati mna iko sitan san laban o kon be ka asen 5 kase ayira lendo ka foko korole ko ni wakati nun konde la ko petar ni o koni chili kon be chaya mali fambe kon fe ko ni hagel nay koni masoro do were fe ina fo bela jelen kon ba kala ma jugamna mali kon be la halam kono ni wakati nun konna lakana balia o kon waralendo ko sabe wa fene ko mogo ko ni hagli sigi ko nte nyogon fenti ko sabe ko petar ni nun ko ni chili ka ko ni mesika ke kololo baye ka se dugude wire ko ni fene ma o sababu rela ministre ko ka baranye shilendo la kana ma ale ko ni ya 70 ya ka foko ni petar ni nun ko ni ko u cheli ko ni manka ko wa fene ni mogo mun ko ni mani 7 ko ni labato ku klo gele ya ka petar nun ci walma ona nyogona were ko o tigi ko ni nyangilim ka kan ko o beda uka ministre ko ka fala ko akoni be ni kebera ko ni familial ko ni nyuma nyini jamana den kelengel na bela jenen kon fe ambalma ni ku yebi kuno fonu ye kada okluka alenche akakulo majola o kambe anyokana were